tɛnɛn janvier kalo tile 13 san 2024 foli bɛ aw ye fɔ y'aw sigiyɔrɔw la a y'aw bisimila bi an ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. An bɛ taa an ka jamana kɔrɔn fanfɛla la Gundam ka olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gundam marabolo min yɛrɛ kɔni bɛ ni a bɛ fɔ ma ko Hari Banda kuma dɔ la min na kurun dɔ kɔni tun bɛ ka bɔ Hari Banda ka i kunna logement sociaux olu fanfɛla yɛrɛ kɔni kan a yirala k'a fɔ kurun yɛrɛ kɔni dafirila ji kɔnɔna la tuma min na a dafirila ji kɔnɔ mɔgɔ minnu kɔni tun bɛ dafirila la olu kɔni bolila ka na ma ko fɔlɔw kɔni ma dɛmɛ o yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye kɔni sera ka mɔgɔw kɔni ni kisi nka a yirala k'a fɔ muso kelen kɔni b'a la min sɛbɛkɔrɔ jokin na ka sanga ni an ka jamana protection civile maaw nali ani kɛnɛya tigilamɔgɔw kɔni sera ka kɛ sababu ye ka se ka fɛɛrɛ kɛ mɔgɔ si ni kɔni ma to a la ani minnu kɔni jiginna ka se ka fɛɛrɛ kɛ olu fana la. AES kunnafoniya olu kɔnɔna la bi tɛnɛn janvier kalo tile 13 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 15 wagati olu kɔni na fɛn min ka dɔn k'a fɔ Burkina Faso jamana kɔnɔna la AES kɔni ka commission nationale kɔni o bɛna sigi min baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna kɛ u ka palais présidentiel yɛrɛ o kɔnɔna la. Bolodi ɲɔgɔn ma walima baraɲɔgɔnya kura an ka jamana Mali ani Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka sanga ni janvier kalo tile 7 tɛmɛnen san 2025 an ka jamana délégation de lithium du Mali SA olu kɔni ni Côte d'Ivoire directeur du port d'Abidjan olu kɔni sigira ka kuma min kun tɛ dɔwɛrɛ ka da kan ni wagati na an ka jamana kɔni lithium yɛrɛ kɔni producteur ba dɔ o kɔni ye o kama an ka jamana kɔni délégation min ɲɛsin lithium ko ɲɛ olu ma olu wulila ka taa kuma ɲɔgɔnya kɔni kɛ Côte d'Ivoire jamana ka port kɔni o directeur kɔni ye ni min ye port d'Abidjan yɛrɛ kɔni sigi ka kuma kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ka dɔn k'a fɔ an ka lithium kɔni bɛ se ka tɛmɛ Côte d'Ivoire yɛrɛ port kɔni fɛ cogoya min na ka sanga ni Côte d'Ivoire port directeur ka kuma a ye a yira k'a fɔ ko wa u dalen bɛ a la k'a fɔ ko Côte d'Ivoire port kɔni bɛ se ka fɛn min ka dɔn k'a fɔ an ka jamana lithium yɛrɛ kɔni o baara olu kɔni kɛ min yɛrɛ kɔni kɛra sigi ka kuma ani fɔ ka bɛn yɛrɛ okumu kɔnɔna la. Ni wagati laban ninnu na kɔni banbagaci wale tigilamɔgɔw kɔni tɛ ka sebagaya kɔni sɔrɔ AES fintigilakaw yɛrɛ kan cogoya si de o kɔnɔna o de hukumu kɔnɔna la o kɔni u ɲɛsin Benin jamana kɔni ma min yɛrɛ kɔni na u ye attaque terroriste dɔ kɔni kɛ Benin fintigilakaw yɛrɛ kɔni kan min kɛra sababu ye u kɔni ka dɔn k'a fɔ kɛlɛkɛminɛ ani maramafɛn caman kɔni sɔrɔ olu bolola ka da kan o kɔni kun tɛ ka ɲɛfoyi de kɔni sɔrɔ AES o yɛrɛ o kɔnɔna la kuma min na ni kɔni kɛra fɛn min ye weleweleda ka kɔni bilala ka taa AES fintigilakaw kɔni ma ko o k'u janto u yɛrɛ la an ka frontière yɛrɛ kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnen la fɛn min ye AES ani Benin frontière yɛrɛ kɔnɔna u ka jateminɛ kɔni kɛ o yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ ma fɔ hali bi ala k'an ka jamanaw basigi. Safo commune o maire kɔrɔ ni o ye Giro Traoré ye ni ale bɛ kaso la a bɛ kalo 1 bɔɲan ko bɔ bi a don k'u tɛ kaso la dɔwɛrɛ ko a kɔni ye fɛn min ye foroba nafolo a y'o de kɔni ŋanamu ni o kɔni faux et usage de faux o yɛrɛ kɔni ye tuma min na a bɛ kaso kɔnɔna la plainte kura fana taara déposer a contre la tuguni o plainte fana tɛ dɔwɛrɛ tuguni ko a ye wari wɛrɛ fana kɔni ŋanamu kura ye tuguni wari min yɛrɛ fana kasabi kɔni o ka ca kosɛbɛ. Fédération d'arts martiaux olu de farala ɲɔgɔn kan ni o bɛ tali kɛ fédération malienne de taekwondo la fédération de karaté fo ka taa se fédération de kung fu fo ka taa se koshiki olu farikolo ɲɛnajɛ caman wɛrɛ olu fédération baw farala ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma min na o kɔni bɛna ɲɛnajɛba kɔni kɛ sini tarata palais des sports o kɔnɔna na salle Salamatu Mayiga o la fɛn min bɛna kɛ série de démonstration olu kɔni ani témoignage ka sanga ni an ka jamana ka yɛrɛya segili o la ɲɛnamayali kɔni ye ala k'an si jɔ koma kɔnɔ hali bi an k'an ka jamana kɛ a yɛrɛ ta ye. An ka jamana tribunal min ɲɛsin cybercriminalité kɛlɛli o ko ɲɛ olu ma ka sanga ni office du Niger yɛrɛ kɔni PDG ba ni o ye Badara Aliou Traoré ye ale kɔni kɛlen kɔfɛ ka taa plainte do a ka baarakɛla contre la min yɛrɛ kɔnɔna a ye a yira k'a fɔ ko a ka disque dur dɔ kɔni bɛ o bolo kɔnɔna la min na a ye laɲini kɔni kɛ ko wari ka sara a ye ka sanga ni o disque dur kɔni tali o ye min kɔni wari kasa bɛ taa i jɔ fɔ sefa wari $200,000 bɔɲanko yɛrɛ o kɔni na nka ka sanga n'u ka procès tɛmɛn'o ye a yirala k'a fɔ plaignant kun tɛ yen nɔ fo ka taga se maa min fɛnɛ kɔni kun ɲangilin don ni ko ɲɛ u kɔnɔna o kama magistrat kɔni ye a wajibiya bi tɛnɛn janvier kalo tile 13 min kan ka kɛ u ka procès yɛrɛ kɔni verdict kɔni dilen ni min ye jaabi labanw yɛrɛ kɔni dilen ko o fila bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɛ kɛnɛ kan.
am ta ko kibaru la am ta Ameriki ka olu koni feno fem mi États-Unis dugu min koni beni abe foma ko Los Angeles ni wagati in koni na fem mi phénomène naturel do koni be ka olu sɛgɛn kosɛbɛ kada ka yirala ka fɔ ko tasuma de koni be ka wuli ka do ka fɔ Los Angeles yɛrɛ koni kɔnɔna la min be ka kɛ sababu ye ka ma caman koni bɔnɛ u ni na kada ka ni wagati na tasuma nunu koni be ka to ka wuli min kɛra sababu ye mata ani wɔrɔ bɔyango de koni bɔnɛna u ni na wa kɔfɛ ma caman yɛrɛ koni sɛbɛkɔrɔ jogina o de ye bilan provisoire ye jaabi jɔnjɔnw yɛrɛ koni ma sɔrɔ ma hakɛ min bɔnɛ ani na o da hakɛ yɛrɛ koni ma se ka sɔrɔ fɔlɔ am ta Côte d'Ivoire ka olu feno farikolo ɲɛnajɛ bina ku ka Côte d'Ivoire Fédération de Taekwondo ni o ye farikolo ɲɛnajɛ bina ku yɛrɛ kɔni ye a yirala ka fɔ ko u ka entraîneur dɔ kɔni be yen nɔ min yɛrɛ kɔni ɲangilen don a ka kalandenw yɛrɛ kɔni fɛ ka da ka yirala a ka baara tɛ fosi ye ka manamana ko ta ka ɲɛsin a ka discipline musomanu olu yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni na a y'a ta ka ɲɛsin a ka kalanden musomani dɔ kɔni ma min tɔgɔ ko Mariama Sise ni o ye athlète yɛrɛ kɔni ye o taara plainte don a contre la min yɛrɛ kɔni na u ka procès ta ko filalan kɔni kɛra a ka sanga ni janvier kalo tile 10 tɛmɛnen ye ni wagati na cancer bana kɔni kelen no ka dankari kɛ adamadenyaw kɔni caman la kosɛbɛ ka da ka dɔw kɛlen min sababu ye ka sinapon kɔni bila musow la a kɛra sababu ye ka dɔw bali kunsigi sɔrɔ la a kɛra sababu ye ka ma caman kɔni bɔnɛ u ni na fana o de kɔni kama ni wagati laban na Russie jamana kɔni wuli ka jɔbaw kɔni kɛ walasa ka se ka dankaro kɔni kɛ ni bana kofɔlen o la o de kama a yirala ka sanga ni fɛn min ye san 2025 kɔnɔna ye Russie kɔni a scientifique baw kɔni fɛ ko kulu kɔni fɛrɛ kɔni sɔrɔ ni bana jugu yɛrɛ kɔnɔna ka da ka u kɔni ye pikiri dɔ kɔni sɔrɔ pikiri min yɛrɛ kɔni mina se ka dankari kɛ ni bana kofɔlen na min yɛrɛ kɔni a testiw bɛna daminɛ san 2025 kɔnɔna la an b'a fɔ ala k'o kɛ fura ɲuman ye ni bana kofɔlen ma an bɛ segin ka na an ka jamana kɔnɔna la an b'an ka ni kunnafoniya ninnu kɔni kuncɛ ni kunnafoniya minnu olu tɛ kunnafoniya duman ye ka sanga ni sibiridon tɛmɛnen ye janvier kalo tile 11 an ka jamana seko ni dɔnko tigina mɔgɔba dɔ ni o ye Adama Namakɔrɔ Fɔnba ye dabama ka wele sera ale ma jɔ la sesirafu yɛrɛ kɔnɔna la min yɛrɛ la a ka janaja koɲɛw bɛɛ bilala ka bi tɛnɛn kɔnɔ janvier kalo tile 13 san 2024 min bɛna kɛ joyilakaw olu yɛrɛ fɛ yen nɔ an b'a fɔ ala ka hinɛ kɛ Adama Namakɔrɔ Fɔnba la kunnafoniya kuncɛla ni kunnafoniya ninnu kɔni bɛ ma kini kosɛbɛ a kɛra kita marabolo kɔnɔna la kunu su ka dugujɛ bi tɛnɛn janvier kalo tile 13 la a yirala k'a fɔ sifinnaka dɔw minnu yɛrɛ kɔni tun furulen don ka kɔɲɔ yɛrɛ ala a ti san kelen bɔ kunu su tuma min na u da wagatiw sera u kɔni tasuma de kɛ furno kɔnɔ ka se ka o ladon so kɔnɔna la ka se ka so kalaya cogoya min na an bɛ nɛnɛ wagati o la u sunɔgɔra o de la dugu jɛra sɔgɔma u ma wuli daw gosira ka se u ma wuli u nana daw kɔni jagoya wala ka bɔ u dala ka sɔrɔ u fila si kɔni tɛ nin na ka sanga ni kɛnɛya tigilamɔgɔw ani lakana tigilamɔgɔw kɔni seli ye kɛnɛ kan u kɔni sera ka jaabi fɔlɔ minnu kɔni di ka sanga ni ninnu ka taɲali ye o de ye ko charbon gazi de kɔni kelen bɛ sɔrɔ sababu ye ka ni maa fila kɔni ka u bɔnɛ u ni na an b'a fɔ ala ka hinɛ kɛ banbagatɔ ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na ala ka u jigiyɔrɔ ɲa ka weleweledakan kɔni bila ka taa fɛn min ye maliyɛnden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma tiɲɛ don an bɛ nɛnɛ wagati olu kɔni na nka charbon gazi fana tɛ fɛn ɲuman ye nin dɔrɔn tɛ a bɛ se ka kɔlɔlɔ wɛrɛw kɔni lase adamaden ka kɛnɛya ma fɔ ka taga se saya yɛrɛ kɔni ma ala k'an ni ɲɔgɔnna wɛrɛw kɔni cɛ janya ala ka hinɛ kɛ banbagatɔw la an minnu tun bɛ k'an lajɛ bi mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ni ne bɛ dansigi kɛ bi kunnafoniyaw la aw fɔlen don f'aw sigiyɔrɔ la aw k'an mɛn sini tarata ala k'an si jɔ k'o makɔnɔ ala k'an ka jamana ka yɛrɛya to a bolo